بالنصر والظفر ألا يكونوا فلا يخشوا من الضرر كم جحفل مزقوا بالمرهق الذكر شهيدهم فاز من مولاه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالما رجو جكفو لمبو نواتينا أمبو بلا جلنفوني السلامك فوليكاين ويكشيك فوليكاين ندي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله كان باتو الله كامنه limanay mebe masembolo ala ko di anauma ala kan jiya ala kan lahranya ala kan bosh iblis ala kan anti iblis abulu ikuma ba kalama kariwo kari ka damne 20h la kata kunje 21h30 la anfa anan karamo no oy a Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage kabo barawli am yugon sro nin kenenga do kun jante meno na babu be feminka weka kuma sunna an bid'aka kasekuru bonyogona muyra de sunna mude bid'ai chama fara ala anye chama famya ga halisa mo be nyingalike sunna ku an bid'a akula aywa na ala sunama yani katasi babu nunu bela jidin kuncelema amina antabulu doni na ala sunama yana nga karamo nga korfote ngwala mbaka ne julu siradi orange 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitali 65 28 83 28 65 28 83 28. Aywa mualim Shekina Wage babu kun jira yoro mina do kun temenena no oye sunna an bid'ai mo chama fana ngalu tengo ila ama fe ajira yoro mina anga damne no alaka jen konnala shunata obna ke sunna an bid'a asigi ko ta ani kilin alaka jen konnala وأن كلام غوكي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي فو سنني بلا كولا كم يا فو شو منا شينا يا سيكو تنكرنا لي. ale babu ferden do kosore ni bala kuma ubina ni famya nyini ndoye fo iko lubo ko lu nyefo baro ni sunna ko ni bila ko sirle me nyona ko no madon fendo bi dola o sentala fiu o ni kiba je ya fi dakase uluma hanna so beta famu afamu chura baro yordo be karankola ni bafo nyeboni mimbala mo min no be karanko la doni afa bu katilu ni mo min no tala wadula avegele doni ngani chesra be famaya bare ni ameli mbawon ni minani mbesi ka wajuli kiti wajuli la da mammi awambulo ale no tikile wajuli do ikadalu ta kitabu kono ku fo ufo chula ikana do wala ko yala ka isago lateme ikana dofra ka fana yala ka be isago ma aseben be chobina ikafoti ni maso na mabbe ima otme fana be seka dalu de yini kala ne wi dalu de nyo fe mo te nyona mo ne mo te nyona kala kula dalu ni dalu dido الدليل بالدليل بالدليل ngam mo ne mo te o no famana kaba kelete woyote nyon konyati ne ntafo ifana bitafo gadalu fle ifana gad mo manga kumala kutati ala ko ya dalute otma sunna ne bila kula sigata ko mo do anye dasira duwu yoroma kafo duwu bete kafo ala kra ya fo sallallahu alaihi wasallam duwu be ke duwu na tigi mago mi ya be fe mi nyini aya donga fo ala de yutigi ala de bisiku di aleba
aywa o ye duwawu ye bɛɛ k'i ka hami jira ala la ni kan bɛɛ lajɛlen ye o la o sirilen tɛ k'a fɔ ala kɛra i ye duwawu in fɔ o tɛ dalilu ye an y'o ɲɔgɔnnaw caman fɔ an ko Seydina Ali ka duwawu caman bɛ yen ala kɛra ka somɔgɔw sallallahu alaihi wasallam o caman bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw taw bɛ yen n ko tuma an ka duwawu minnu b'an bolo n'u b'a fɔ ko bidan don k'a fɔ o tuma f'a k'a sɔrɔ ala kɛra de y'u fɔ sallallahu alaihi wasallam n ko ye faamubaliya dɔ ye o kɔni n bɛ ko la n tɛ a cogo dɔn parce que duwawu ko tɛ olu kelen ye an ye duwawu ninnu misaliw fɔ ka tila ka na ni salatiw ye an ko salati fana mɔgɔ dalen b'a la k'a fɔ fɛn o fɛn ni kiramasali don n'a fɔcogo ka ɲi awa i bɛ ala a ɲini ala fɛ a ka sali ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam n'o kiramasali ye tana si t'o la kabacogo si t'o la n ko ni ala kɛra ye salatul ibrahimiya fɔ k'a fɔ sali ka kɛ ni o ye a m'a bali k'a fɔ sali ka kɛ ni dɔ wɛrɛ ye bon an ko kitabu minnu bɛ yen n'u ye salatul ibrahimiya fɔ i b'a sɔrɔ n'u y'o hadisa fɔ i b'a sɔrɔ o kitabu ninnu daminɛ n'u laban bɛ n'u ye salatu kɛ salatul ibrahimiya tɛ sali wɛrɛ de don o tuma ni a kabalen don olu t'o kɛ o hali hadisa bɛ kitabu minnu kɔnɔ u y'o hadisa kitabu ninnu daminɛ ni kiramasali minnu ye salatul ibrahimiya tɛ u bɛna dafa ni min ye salatul ibrahimiya o tuma an kɔni o kɛ mankan ye an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ye koore de ye filibantiya wala lapasali sali bɛ kɛ ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam ni sali bɛɛ san ko duwawu fana bɛ kɛ ni duwawu bɛɛ lajɛlen ye n k'o de la hali bamanankan taw o filakan taw kan o kan ni bɛ ala deli n'a ye fɛn dɔ la hali kilisi minnu b'an bolo ka kɔrɔ madama ni filankafoya kuma t'a la n ko ala kɛra y'a bɛɛ daga sallallahu alaihi wasallam o tuma ala kɛra ma bamanankan fɔ a ma bamanankan fɔ a ma filakan fɔ a ma miyankakan fɔ nka a y'a jira k'a fɔ o saluli minnu bɛ kɛ ni o ye saluli ka kɛ n'o ye a jɛna a ka kɛ n'a ye o tuma mɔgɔ bɛ ala kɛra ko fɔ ye wa nafa t'u la wa nafa b'u la bɛɛ y'a nafa ye k'a fɔ nafa dɔ bɛ se ka k'a la ni nafa tun t'a la ala kɛra tun b'a fɔ de sallallahu alaihi wasallam nafa t'u ninnu na a y'u to yen a kana ninnu kɛ bari kuranna b'a bolo kuranna bɛ aw wasa a kana ninnu kɛ bari ne ka kumakan bɛ a bolo o bɛ aw wasa ala kɛra m'o fɔ a ko a y'u jarana de ni shirku tɛ min na a y'o kɛ o tuma ko caman bɛ kalanko la bi o ye filibantiya kan de kalanbaliya yɔrɔ parce que n'i ye ko di mɔgɔ ma a tɛ min dɔn a b'a tiɲɛ de ya usida amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'ata yani o duwawu ninnu n'o kiramasali ninnu a ka ca o bɛ bɔ karamɔgɔbaw de bolo an b'a fɔ minnu ma wadijuw parce que a bɛ sɔrɔ cogo min na u b'a fɔ ma ilhamu ala ye cunkan dɔn dɔ di mɔgɔ ma wala a ye sogo dɔ da a la wala ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam o ye sogo dɔ da a la k'a fɔ wala a jiginna jigin cogo dɔ la a kan an ko wahayu dɔ lakin wahayu dɔ bil ma'na al-'am wahayu khas dɔ bɛ yen o ye jibril de ni min bɛ jigin kiraw ni nabiɲumanw kan an ko dɔnniya wɛrɛ bɛ yen a bɛ di ala ka jɔnw ma o tɛ wahayu ye k'a fɔ ko a bɛna ni sariya ye nka a bɛna ni fɛn dɔw ye k'u nafa jira hadamadenw na k'a fɔ ka kɛ o nafa ninnu hali kafiriw b'o dɔ sɔrɔ u b'a fɔ al-ilmu laduni o bɛ di kafiri yɛrɛ ma o n'a fɔra e ye sisan k'a fɔ ntomi bɔ i k'a daji i k'a min i kɔnɔ jalen don i bɛ kɔnɔ mɔgɔya i bɛ hadisa ko de fɔ ye wa a dɔn na cogo ye asa ko ti foyi o ayi n'a fɔra sisan k'a fɔ a tɔgɔ fɛn tɔgɔ yɛrɛ a tɔgɔ balanzan bɔ wala gunjɛ bɔ fɛn gunjɛ yɛrɛ gunjɛ bɔ i ka kuwale k'a kɛ tan mɔgɔ tɛ ala ko fɔ ye mɔgɔ tɛ kira ko fɔ ye yani o ɲɔgɔnnaw fana minnu bɛ arabukan na hali n'a sɔrɔ n'u ye kuranna yɛrɛ ta k'a fɔ a ka kɛ ni mago ye i t'a fɔ to ko ale ala kira ko tɛ o u b'a se k'o de faamu ala kira mana o kama n'a fɔra sisan ne mana fɔ e sisan n bɛ mago bɛ nin na nin sogolɛ in bɛ n na nin hami in bɛ n na i ko kuranna kalan nin kalan cogo la i ko kulu huwallahu kalan siɲɛ 120 i ko kulu huwallahu kalan siɲɛ 1000 ne t'a fɔ ko hadisa bɛ min tun tan gunjɛ bɔ hadisa b'o ko b'o la wa tan tomi bɔ i ka min hadisa ko b'o la wa
hadisa kote nununa ni mo mbe ala kra bunya do sallallahu alaihi wasallam ni ba do ala kra chiku yemi itafo ala kra kodi sallallahu alaihi wasallam ay fe min qur'ana kono aya kan chugo mina akan mo kama yan ni dina kote kilini dina de dafara al yawma akmaltu lakum dinakum furakere koto lawo yeyini ko fanto lawo o dinare o de dafara fento ko qurata ko ke mago wore o konnana oni bamana be kirsi min fo ani bita jiri min bo ala mo wala hanne jiri bole yimbe ka fe birado agana sega fendo ko ni fala ka ke chola birado bira ko te donnuna ko mo ka famu nun te bira ko yi ala karama kuma nunna ko antum alam bi shu'uri dunyakum ka fa karal rabu kanya utake ala koyo ka fa foran rabu kanya utatu ko kara dina doyo ka fo bora qur'ana yarra ko se ka fo yeddo fora qur'ana ka ko bere nyamin ni nyona ni bira ko yi aya ni kuma fo ko mo mi kattirin kanani ushawi ango de kasrafe wana salama kornana ma fo asrawre keshu ni furabo no nyono absika ke salama fana kornana keshu nyana lakin an kana ni mo am wasro ni mo lankolo ndo nyona mo fana fe fo fi nyambala fo fi jumambala kata ke mo lankolo ka kuta ka kirino ka ala ka jonyman be mangutu cheni uli o fana o ko dombali parce que ni kibe islama yere tabi kibe islama ya mankutu cheni islama ko dombalu yi ibe nyuma yimenye ete nyuma fe mera jeren bete ko sobe o wati be an ko modo rebe o be lebu nyini mo la ni lebu mo non so be gushini o berekele o tuyani o kuju bade ta'mim al ahkam ka kitu labo mo berejelinka te hal ala masoma yoro ala be mo dogo kitu avec kiti do fo labo le na ka mo de be boala juguma be fo nyuma min do be boala o an fana be se ka o kana qur'an kono an karamo de yoyi dan otmani sigatala ka fakira ko fe ale na nyu ko fe mo binu sugalembe ka mo tola ulu ba amba fo yo waliyu no ulu ni mo to bole me nyona woni ka fo mumini be waliyu utif sakilina mumini be waliyu be ba nyini ka do arjana na mo mumini ni do arjana kera ala tiri parce que ala jugute do ala daga hoko ni waliyu fana be min bolembe muminu fana chela komi kraw bolembe mo to chela chogomina komi kra duri fana bolembe mo to chela chogomina siga to law amman kan ko lu nyam nyogona nanyo lu nyam nyogona ame gurbu mir lan nam fa ahli sunnati wal jamaati anyo soso parce que ahli sunnati wal jamaati ko de waliyu be ala fe wote belen ko ka karama ala boya min kuyi an ka jeni uye ka dawla ka fo obi ya nama dawla ta aywa abi ko mi ay ahli sunna wal jamaati anya kasrabla wala heratu yaw yan otman ni ulu keroye ala be karama ke karawi ni na yo yishubina abe mujiza ngafa abe mujiza ke kirawni na nyoy chubina abe karama ke aka waliyu no yeti ko fa an kaddala ka fo obe ngatno na nale ne fusamanta di uma ala de fusamanta di mo shima ni jugu chamantila fusamanta di mani hakemi i jugu be se jugu be tamo mo kono mo fu jugu to law ni kibeke mo goyre jugu be la ila mi fora kirawma atifo mo worema mi forana yama jumo na tifo mo worema min be fo min ka sumala la kate min ka ko toro de ka bo kate no ko Allahu akbar ko sobe wala ka alaka ko sallallahu alaihi wasallam min bala min ka jarabi ka bo aula nem manto na kate min ka we min kan ni al amsal fal amsal ko sobe ni fsaram hoy ka ba yekele tigala anga asibi to mo minu mbanchela nanya donc fo fusamanta do bula wele aka jeni fusamanta ga fo ala yu kerker nay amu juya kuma chambi fola la bal rabu ko innal kirama mawannatu lil husri mo bawi hashidu ka jignorde mo woni kiram mo ka si hakemina
ika hasidi be caya ka se o hakela Allahu akbar ika toro be bunya harama demburo ka se o hakela bo toro min dai ka de ko le fanane be mo to da la harani wi harama dum toro mo yire kraw de ka jugurin be jugu be krawla jugu ka alakra sallallahu alaihi wasallam ay sala ka ci ni warqatu yaddo ka fa abina ci abina ke kira ako chodi na li warqatu ko netum ma fe ngake demsenye bi iga mo bi boddo min nga fara ika bil ala kabo alakra kabo ko rafa ko awa mukhrijiyahum yalu be so ngane bo ubina ne bonga dugula ni juwewa ako sika sitala mo shimana ni fenye enna ni miye mo shimana na nyo wana fuka bo Allahu akbar warqatu yo fo ala kra sallallahu alaihi wasallam idan don bo min kay mi ni don ba ko ni kara chugudo ite don kan ay parce que wati be mo kuntan de kacha mo sebe وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما أكثر الناس مغص كما هني إيه على كرهمنا متكموني أبدا إذا أتمنى كافر دك شواتي به مغلان كلون دك شواتي به أو مغلان كلون كلن به مغصبك حسيدي بس كده مغصينا تمغصبك وتشيني فلا بس حكمنا يبقى مغصبك كوني وحكي الله أكبر وكما على القرآن كنا وجعلنا بعضكم لبعض فتنة هذا ما ديم أني دوك دوي فتنة دي كدوك جربي أبي إيكا مبيني عليه ولكن بدل ما بافو وعلى تغبي كونتوني أيا لبان كسبور دي سبالي مسا يروت ما موكا سبالي موكا تبنيونكا كدوم بيسي كان سبالا ni mo mo ke tikala joye sanko ala afu indal maqdurati bahakiti ala ko ni adobla dola ka doge fitne do ka doge jarabi do aw yore dama akunye ataswiruna yala be sabaliwa ni saballa ina ala be ñofe Allahu akbar ni ma sabali itika fenke otmana itika ke mo langolo nunka mo goytu fi ka jigi ka kenya uma eka hera bola wa ika hera tula وعلى كرا صلى الله عليه وسلم على كواما وإذ يمكر بك الذين كفروا مؤمن كافر توامن النوب الدبل الجود إكما ليثبتوك أما خبرنا كي بيمبي كيس يركلي كيسك فينيا أو يقتلوك ولو كيفغا أو يخرجوك ولو كيبو يبلا جنفه ويمكرون وبدبل الجود كما كانك إلى ويمكر الله على فنبي على بيكورو على بيدبيت على بيكشوما والله خير الماكرين دول تكني على تمين كلامه دول تكب مغبولوني على تسكا على تات كاسيت وتصانف نفر على كلامه نبان نيمشلا نبفوا أي نبان نيمشلا ننتفو أوتما موصل كاي موص لا كلهم بفهم فما وكنا توي بفهم فو مغوم ونالا موصبيات دوداكا أبويا أبويا وكل لحوم العلماء وكل لحوم الأولياء السم على تيرو سو بوادو فازونو نبيكا دو يبكي يرحلكي كوتشاما ما فسنا شكولا موتافي بي ربلا فولا ngani mo wambe ko shiriki ba famu dade ya sabuye da wallah dade do fara ko poison ne boadoro وعادة الله في هتك أسرار منتقديهم معلومة على كجوني من مقام تفرولا قال كيف غندو فرسا اللي بجرا كان اللي ببلا إير لا ينابسا كو ودونينو على كان لا يوي أتولي فيو أتولي الله أكبر يعني ولا تمنا موصلنا نواتي به موبو بلو كان توكا فوكو ko ba mina fo kuma ko na jona o kana to ka fo mo be idusku kileku kokola ka fo mo yiza ko ni bikra bulu chubina ka fo karama ko mo do bulo we wali kana ni kuma do ye ku dilaka wali yake be ne zaidu ye amru ye la ote wali yu be min bole mu nu to dila
o kan mo sere kan mana fili amana khataw ke ismatu ba ho fe ma ala mo min tanga pew ati jimanke ati jubanke few o masumi o masumi o te be mo be nyaka sadana lakin la sa masuma wala mo be kuma do fo kana ni karamo te mola sire la ka gere we ko do fo ka do nyona do bishinga fo khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum ko alakra ko sallallahu alaihi wasallam ko jama kulura nyima en ka jama kuli ani min be dawka bo ulu ba fe ka dallu de nyini ko na ka kodo daga wala ka dallu nyini ko na ka kodo la khairiyatu nyima yan yo jumu masaka famu ay nyima yan korse ko masumudu masumude ga fo jumu te mo bina o faka famude ka fo khairiyatun min yalakra ya sabati nunu ya sallallahu alaihi wasallam wuli chukuta ran ka jumenu ni haditha sahaba in sah al hadith parce que bo fobi otma faka famu khairiyatu mi khairiyatu te ka fo masumu do kute junu ko ke parce que ambe firqa islamana nakra firqa juye na tobe kitabu kono abbe sintra ni sa kema sabande kono achama min sintra ne san kemen kisabain kono otike fiyo ba na alakra mafu kanyo ai wato fa kan nyuma ya de famu nyuma ya mbe ko binka khairul qurun qarni ma hiya al khairiyatu allati yuriduha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-qurun wa foto fo wato ba kala ko mi tunindo do saniya mo ko baga bita biri ka fo ka so akorbado wo farsi bade ni karama be mogola ibsika nundo ngoyala ibsika do tiliyala ibsika fo mo wona be nafana min karamo tira ne ya ta khairul qurun qarni ile ga mo logorla gwante ni ko ite ko min kordo ta kordo ila rotma ni min ye krawi nin awa nunun kan nyuma ya tikace ni ka nyuma ya korote ka futi jirmuke adam mi dan fon fay abul bashar ta adam alayhi salam ate mo fole ala ko adam mo tore wa sa adam rabbahu fagawa adam ya makuta tikuma jele wa fagawa faqul afilla thumma taba ثم اشتباه ربه فتاب عليه وهذا كفى أمانا ناس أسوان دك أجرا يرلاتون أتوبرا كان أياكنا أكا توبي مني ودا آدم يوا آدم أساكوا يمي كوتا أي كوتا كي نكا توبرا أياكا نيمانيا تنيوا أي أماشين وتبرينكو داود فنتلا نعلكو وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وأناب وخر راكعا وأناب استغفر ربه كل الكرام مما دي عليه أما يستغفرك ويأبوك كرايدا ما بالا يعني فين فنتلا نوح تلا ني علىكو وقال نوح إنه ليس من أهلك قال يا نوح إنه ليس من أهلك ألاكو يا نوح إدنتي دونك إكسمو إنه عمل غير صالح ولا تسأل عني ما ليس لك به علم إني أعوذك أن تكون من الجاهلين أي على الدليل كفاف الدين فلي ni tufannana mo binatu nuhu dentu maslama kafara nuka aya den binatu ako alama inni inna ibni min ahli ndenyen nkasom godo adon toto fleye alama fo innahu laysa min ahli kasom gote parce que amason katu ikasrala o bi islam asra otuma nuhu nana do ay kuyuke qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin alambe taganyinike nga fenyini fente ko mi nyedo as'alaka ma laysa li bihi ilmun don tembulo ni femi ka fo jane dende ni ngulo dendo nga janga somote manga edeli ka faka kishi akotuma ni ma ya fanema ka hinenna mbeke mo bono ndo no yofo ayaka no ya chin ko fewa aya ma chin
ya otmana mɔgɔ dɔ de bɛ n'i ko mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman ye u bɛ fɛn dɔ fɔ ka a lagosi n'a ye u b'a fɛ k'a bɔ mɔgɔ ɲumanya in kɔnɔ a bɛ fɔ olu ye kiraw ye fɛn dɔw kɛ kira sɛbɛ ye kira ninnu bɛ kiraw to sanfɛ o de ulil azmi ulil azmi kira 5 de ye o de bɛ tɔw sanfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ kɛ u ni ala cɛ ala t'u ka foyi b'u ka martaba la ni a ye o bɛ jɔ u kan ka da kan k'a fɔ hadamadenw don al insan hadamaden bɛɛ lajɛlen a mana ɲɛ cogo cogo ani ismatu tɛ kelen ye ani k'a fɔ ala y'a tanga ka bɔ junuko ma olu tɛ kelen ye o tuma k'a dɔn denmisɛnw dɔw hakili la mɔgɔ o mɔgɔ ka lebu dɔ ɲini a la o b'an ka jamana in kɔnɔ yan kosɛbɛ komi a bɛ jamana wɛrɛ la cogo min na a bɛ jamana wɛrɛw la mɔgɔ o mɔgɔ t'u ka mɔgɔ ye u b'u yɛrɛw ta fɔ mɛ mɔgɔ o mɔgɔ t'u ka mɔgɔ ye o man ɲi anw fana na a donna hakili la a kɛra tiɲɛni yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ an tɛ gasi sigi k'a fɔ ko dɔw bɛ yen an kana olu fɔ sanko ni silamɛya jogo bɛ yen ni mɔgɔ fatura ka ban n'a sera ala ma i man kan ka jugu fɔ tun silamɛya yɛrɛ danna n'o ye mɛ anw ta la a bɛ fɔ de sanko mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a fɔ k'u b'a bonya olu kɔni fɛ mɔgɔ tɛ olu yɛrɛ ka lahala la o bɛɛ pakutu ye pakutu kɔrɔ de ye boli ye bon i kana tigi bonya i kana kɛ fɛ bari ni fiɲɛ b'a la a tɛ se ka kɛ ala ka mɔgɔ ɲuman ye ka kɛ wali ye bari a ye nin kɛ bari nin ko b'a la a titi wilaya ni isma tɛ kelen ye o tuma ni mɔgɔ sɛri ninnu u kan ka hakili sɔrɔ ni kira min kɛra kiraw la k'o lajɛ ten ala kɛra ka sahibaw bɛ yen ridwanullahi alayhim u kɛra cogo min na n'u ka fusaman tɛ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kɔ ka fisa mɔgɔ tɔw ye nka filiko bɛ yen kosɛbɛ a m'a to k'a fɔ ala kɛra y'u bɔ a ka mɔgɔw la k'a fɔ ala kɛra u ka fusamantiya minnu na ala y'u tanu ka fɔr'o kan muhammadu rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-tawrat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghla ala suqihi yu'jibu as-surra liyadhi'a bihim al-kuffar ala kɛra ka manto ye a bɛɛ tɛ kelen ye a bɛɛ de kelen ye dɔ tɛ dɔn ye wa dɔw tɛ minnu filila wa dɔw tɛ minnu ye filiko kɛ n'u n'a jira ala kɛra yɛrɛ la dɔw ma hadu wa lakin u bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ ala kɛra ka sayibaya in kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma an k'o faamu ka mɔgɔ ka ɲuman fɔ o ye mɔgɔ dusukun ɲuman ka baara de ka mɔgɔ ka juguman fɔ waati bɛɛ o ye ni dusukun tiɲɛna hasida y'i fa ka s'a dan na n'o tɛ mɔgɔ ɲuman bɛ ala bolo ni mɔgɔ yɛrɛ sara ni t'a cogo dɔ ka ban ɲuman fɔ kana juguman fɔ n'anw ta bɛ cogo min na bi a tɛmɛna hakɛ kan yan o tuma an bɛ ibn taymiyata rahimahullah ale ko kitabu min al-furqan bayna awliya illahi wa awliya shaitan kitabu min k'a bɛ danfara kɛ ala ka waliyu ani shaitana ka waliyu tɛ ko a y'a fɔ cogo min na ala teriw bɛ yen o shaitana fana ka teriw bɛ yen shaitana deri ninnu wari dɔ la ni ala ta bɛ ɲagami ɲɔgɔn na mɔgɔ min tɛ kalan dɔn i bɛ mɔgɔ dɔ ye cogoya dɔ la i kɔni b'a fɔ ala kanuba de ye nin ye ala teri de ye nkalon don shaitana de don o fana bɛ yen kitabu in na komi an ma s'o ma a kɔni bɛ fɔ kitabu in tɔgɔ de ye al-furqan bayna awliya illahi wa awliya shaitan ale ko kitabu in na وليس من شروط ولي الله أن يكون معصوما لا يغلط ولا يخطئ أكو على كولي شخص دوتي هكذا معصوم أتجنو كفيو أتخطأ أتفلي كوتي ولي شخص دوتي يفهم تشخص دوتي ليس من شروط ولي الله أتعلك ولي كشخص له أن يكون معصوما لا يغلط ولا يخطئ بل يجوز أن يخفى عليه بعض علم الشريعة فبالدرع أبكي ولي الشريعة دوني دودولين بالا أتي دودون كافا بفهم بدون أكروتيو أتي دودون ويجوز أن يشتبه عليه بعض أمور الدين
abe nya fana dina kodo kan yagami abulo hasaba ba'd al-umur mimma amara Allah bihi wa mimma naha Allah anhu ala yamare kelimi addo bisika nyami abulo ay farale kakabo mimma ala hakilla ama farale ke kabama abo yoroyi amo famu o fana bisika ke akodi bisika ke ina famu yan otuma ka fa ay fembe don ote ka fa atefli ote waliya bisika ke ka so ate fembe don waliya bisika ke ka so abe khataw sharat doni yere dobi atemin dulen baka wa yajuzu an yadhunna fi ba'd al-khawariq annaha karamatu awliya illahi ta'ala wa takunu min ash-shaytan أو لبسها عليه لنقد درجته ولا يعرف أنها من الشيطان وإن لم يخرج بذلك عن ولاية الله تعالى فلا هو أبسيقا كي التقدماء فندو بك على عليه رلا فندو بكاي أبا أحكي لكو كرابودو على يوبو يناي كفوت ما على بكرام من جاك ولو يقودو لكن في الحقيقة باسو كوين الشيطان دي الشيطان دي لكن عليك الدرجة ما سي حكدوما أحكي لك فو على دي يدي لا يعرف أنها من الشيطان أتادو كفو الشيطان دي نجا كو تابو وليجينا تابو وليجينا ومثال بكتابو كرا أي شيخ عبد القادر تفويا ni shaytan ni yere jirala noro kono ka fo nyene ni bo taklifu la yani ni fe fo harab nenti katu fo yindin ti fetu e ko ni horonde sa imana minke odo ni ma minke odo na ya don ka fo shaytan do ko fen dangane yoro jiyande na bo ngabo kitabu kilo nga ho mogobi shaytan be tlunkala dungo do abata katabla sungunde ka sungun fajiri basi abata katabla sungun ka sidane de babla setane de babla katabla sungun ka yoro nogolenna ka jirala ka foko atana arjanna kamoni man yoro fam ko sebe yani shufe asno bato wati de bese sukono abena nofe dan abata abak yaro ala ko chaman ku ya abata ka tabla sungun de ka nyamanto ngabe ke ka fo aba ajara de ka fo aba blashet ajara de ko ka ba chenya ka ajana koro yere otmane change ga ni dujana na kaso nuko ala ko abo mo men tara ajara ne be mo regeto mo men tara ajara ne tisaltu mo men tara ajara ko re ni ntife bar ne tara ko fodo de ko sa alek anabita lana katanya ko fe oti ko sa ni dujara waya donga fo bitu amana fo ko ta chugo chugo ko mo bi do arjanna ka bo ande ko ntita fo dugo be jewna no yera so nyamantunka o chaman beke Allahu akbar ko so chaman beke ko wala shaytan min be kuye nu ga fami amma sayro do mo hakilla ko ala de yake abe do fara filika kata bon kata fara fina yere mo nyuma fana beke uye o fana farsi nata ya jami fodon ni mo yuma sorra je yororo abi soroya ni wali sorra yororo abi soroya aywa din fura ako wala ya'rif annaha min ash-shaytan wa in lam yakhruj bidhalika an wilayati Allah fa inna Allah ta'ala tajawaza li hadhihi al-ummati an al-khata'i wan-nisyan wa ma istukrihu alayhi fa ko ni manto ala tebena o kafilika aya faroba anu kan yina aya faroma ado karwala feminka ka fo kwake ala ya farawlum ala ya faruma na otma mote mo bom mo sebela ni udui yani ka fo ka sai nin kesa ni mo sebe tunda tinteninke mo sebe tun ko mi karawan no nan ka fo ni nin kera ni otma mun kera la kre yala nyona kera la kre o nyona no ko mateo ala kera ka noro do ala kera ka bunya no ala kera mantu ya de do ala kera ka bunya de sabati halsa nga korote ka fo ko fongo fe manake ala tiri ko foi ka dalu de so ka fo o nyona kera ala kera o to ma ala kera do min kera ala kera sallallahu alaihi wasallam o nyona teke da fe ko shidela bo fo la minum be o lu ala ka bunya wi ala kera de ya sabu sallallahu alaihi wasallam ayo ko mikro
وقد ثبت في الصحيح أن الله سبحانه وتعالى استجاب هذا الدعاء وقال قد فعلت. وفي صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما نزلت هذه الآيات إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. قلت ومنا أجينا قرانا كفنا يفهم بغي أدسكونا ولا نايفين دوغو ala ba korosina aba korosina na ya bagi aba korosina na ya dugo yaron te kuma doni nganga boya ngoka nga jorina otuma be ya fam go na yukanu abe mo wala zawa na yukanu wallahu ala kulli shay'in qadir kulin kile دخل في قلوبهم منها شيء لم يدخلها قبل ذلك أشد من ذلك كفن دونا مؤمن دسكونا ودون من يونا تمدو لا جرارة كتب فين بك إن تبدوا ما في أنفسكم من با نينا أكمل لا يبغي ولا لا يدو على بأقول شيء حكي ما يجمع من تكو بايبلو sabu kada kuma lamirna da bina mawala hoton mai da wato ko alakra ko sallallahu alaihi wasallam aya foto anya me an sunna فألقى الله الإيمان في قلوبهم وتما على دسول لمناجي وصلنا كفو على من مين فوان أما نجلا شو أنصنا نويا بي على تكفي يعني صنا على تما نويا بي وتما على الناجي كفو قرآن كفو قلت لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا وعلى الناجي قرآن كنا على تفهم بلا مغوكا فابسمينا imana juma minke uyitay imana nyuma minke obraji biye wa rabbana la tuakhirna ala ikana min nanyina ikana min nanfilla nin kera ala kara kuma en ko fe sallallahu alaihi wasallam ko ala kara ko ala ko qad fa'altu sallama Allahu akbar otmani mbi ni sonama korode mo kam mo nyuma tekni ni kujukile atubi na tu obe ala de bulo me manka jete ka fo abora mo sebe ala bari anya ni minaka وتبنا نقولكوا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا وعليك الدنيا دانكم دنيا من انتساكرو الدنيا من دمغوكم منهم كنا أنيفه كانوا ينونا دنيا دانكم بل انتساكرو وعليكوا قد فعلت نسون نفرم نسون نيوكاي وعليكوا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين على كان فندانكم أنت سمين كرو إكا يافاما إكا أنغا جنوبو يافا إكا هنانا إدي أنتي إدي أمي وطما أندم كافروكا وعلىكو قد فعلت ما فهموا نكرو دي سيسا وتي نيماياتي nyumaya be kafaraninka ko to bu ni arase nga harama de minno ni mo ka juguma fo miri yer ka juguma na mo na mir la yer na ala chira abi mo wala taht fam ممكن نمير يرتري بفهم يا وما على ما انكسر طمس البصيرة الدسكون يدي برغولي دسكون يتكولاتو ودباتو يمغور اللي بوي يمغور اللي بوي كسحة كدولا يبي نغير يبي كبير ودون دكاب بوجي أولي جنوب كبو كتير على فتسابانك wala utma mumanka mugosebeya nakari kuma nkoroyo kafo atiye ninke kafo niye junwe eka hakilla kafo utma mugosebeya ni ntise kanya niwe waliyo nchi imunte meta ka kuma yuyidi kafo waliyo tise ka chini uyi aba mugobeke ala tiriye kafara oka وآيات دلودي فو هاي كتاب بي الفرقان بين أولياء الله وأولياء الشيطان أو أبولا يعني أتمنى كرمان نفنا الدول نكري كفوكو باري أتيبه كماني غندوري كوبي نيكو نيه نينكي نيمبارا نيه نينكي أفوشو جوبي أفوشو نيمانبي هذا مغور نمبا فوسيسا نيه أنك فوسا مثال ديدو موكا فوسا مبسا غافو آيات الكرسي كالا شيئا ولولا
ba so hadisa te ebulu nga eyo asul kursi kalanshi wulungula yo mine mogodo la daleme minna o tigi fana yo mine minna o dalemo la ya ko nunu mbetene abi ko mi ne seyba do ye wa kulu dimis saloni la wanzalna hada alquran alani abdullah ibn mas'ud fato frakeni awa fenye أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون بني شيرا أما فوق فوارك رايا فوني nunu ye kore ani dina kote kirenye o de fok o de ka famu nanya donga fo don tuko waro be de na minni ala kra kote kirenye sallallahu alaihi wasallam ngala kra ka fuso mantari ro ami nyon famu no ma famu ibti noro hadisa ko de la hadisa sale wala sale hadisa yele teyire ngala kina ani dina kote fangere fa be ke fo kata jenwula ko ni fana min tigara na tijigintu wa hala wahyu tashri' أما الوحي غير التشريع وهذا من دور إلى يوم القيامة يعني كلام بيجي على فين الشرع كوي نبني على بطولة على بطولة بكتا ودي بنا لكن وحي غير التشريع وبيه فوق تاسجين ولما وتولي وتبا وتبا وتقولي وليولي وتنميولي بس كده ينكو بنا ويولي abin ko bana jume ko jume bana obe jigi mo no mo don sisa obe fomini ni humul awliya لأن الأنبياء يعني أمر الأنبياء وبنا على دور الأولياء وكون بيتوي يعني مجتهد إلى يوم القيامة والأرض لا عن قائم مجتهد تخلو إلى تزلزل القواعد انتبه فيه otuma ni karamatu nunu na do fora sisan ame kuma me ko bi nyingali minun karana ko do do ni sa anye do minun fo do na do minun fo ya do salatu nariya wala salatu fata wala salatu tunje wa fo ko ni ya fo ne hakena abe keta ni ya fo ne hakena abe keta wa fo sa ni be ko Allah ko ne hakena abe keta ulu kuma nun tes abete kuma fuyo asege kuma fufare lakin adira tuguma ni di chogoro de akacha yere oksabu de bambolo una karanti amma me mo ala jugutura ko chawande nana usrafe bini kalam banani norote mallam yaj'al Allah lahu nuran fama lahu min nurin wa yabanna kare atina kare o bitu fokata se wulima o hanama o ala ka fusomanta de ka di أو على كلام منتوم صلى الله عليه وسلم ولا وافو كو وافو نبنيا ني نكن ناو بكني كو يا غيبوري ko mo te ko dolendo ni alate ni kuma ni foka ba yale mo be ko dolendo wa kuma ni foka mo be ko dolendo wa dela ipa fu ko dolendo mo te ko dolendo take da yale gaibu mi bolendo ko le ni wa eteni ma de ko info aga chaere kacha ba jabi jure man mataga lamel le krabo ele ba jabi faiza ga tero gaibu Quran ayo be mota gaibu do ala ba gaibu do gaibu ye ko dugulende fem min ni ala ma tamashe kala kadon da lushita la libisi kadon ala huwa gaibu ko dugule ala ko qul la ya'lam ma fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah mushita gaibu do sanka wan do ko la fo illa Allah wa ala للنبي وأنا يجون عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة عالم الغيب يدخلين مين نتشو تامبلو كادون شهادة ينجب منا أنا ينجب في منا نيسيسا شهادة ينجب لكن شو الغيب فندو ينجب منا لكن دائما منا نتولو حكتولا iyere la daba mbira ni tado hakeshtura ya otuma alaka ghaibu am ga shahadatu bisika ke binisbati lana tugore foka fam dan la umura nisbiyatun yan kum washita ghaibu do sanka waddu kullu fu illa Allah ani da alaka la hadithatu sallallahu alaihi wasallam
من زعم أن محمدا يخبر الناس بما يكون في غد ولا دكو يعلم ما في غد فقد أعظم على الله تعالى الفرية والله تعالى يقول قل لا يعلم ما في السماوات والأرض الغيب إلا الله. afamela kosɛbɛ wa mina ɲini nɛgɛ fɛrɛtigi fɛ a ka bolo yɛlɛma yanu camba yira kanbaw ni lamɛnbaaw la o kulo bɛ maa min ka laseli ni waati na o ye an fa an'an karamɔgɔ ye n'o o ye Muhammad Al-Mustafa Wake ka bɔ Barawuli an b'a la ka kuma fɛn min kan o ye sunna ani bida o walawalali don na Ala sɔnna ma kuma cɛtigiw fana bɛ sɔrɔ kuma kɔnɔna la nɛgɛjuru sira ye 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 akuma Mahmoud Kamara ibi bolo yalama. الله ينجي فؤادي من غوائره الله ينجي فؤادي من غوائره masikono kokura mam bulu ben negala o Mahmoud Kamara mam bam bulu ko shuna o yanfa anan kana mo no o Muhammad Al-Mustafa Wake ka bo Barawli abala ka kuma fem ka babu o sunna an bid'ai amba aski ko ta an kelinana ga o konna la cetige do sika do kuma kono kadam ko kala biya ka ambo fam fana sura fe ko sebe sunna an bid'a o la silla aywa kalmo kan ka jibu sira 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 aywa karamo babu bibulu أنكو آية من نقول لا يعلم ما في السماوات والأرض الغيب إلا الله أنا حدثا مننا ومن زعم أن محمدا يخبر الناس بما يكون في غد وقد أعظم على الله تعالى الفرية كفو علىكم وشتي غندو سانكا ولندو كرو يعني على علاتي أن يكون على كراكو صلى الله عليه وسلم ومنا أفيا بوتافو كفو محمد بفم بنا سيني أبو دفو مغوي كي ينغلون دا محمد ينغلون بويا ينغلون دا على الله يعني نانيو بقرآن كنو كفو كغندو دمباك على سبحانه وتعالى يعني وتما مؤمن دوبي نوما كلام لا يكسر كلام mashiba de doni ka donin tata ka doye ka tebeno ka toto wote kalam be nyon dafa de mo kalam fitinin ko ma kalam fitinin ma aya kilin ta be tebeno ma hadisa kilin ta ibe tebeno wote ka nyana bo waso aya hadisa woro ba nyana bo waso hadisa woro ba nyana bo waso aya fana aya woro ba nyana bo yana wori ninke yawa bere ka ci mo sebo be kunna kafo ni fongo fora ni chuwala kafo ni nketa ni mbeni nketa ni mbeni nketa ni mbeni moyo ni hami bila keta wiko bela yele na ko ya gaiburi kafo abe ni ya ko kodo len doni de wuli tre den ala dun ko mogotado ala kira fara sallallahu alaihi wasallam ko ale tado o be ni defo ni ntate ka fo ko babe baro kitabu nuna chugumina ete dore don osman ni fongo fenya sa no ni tekrini ibo tigi ke awa dina juwe iba fo tigi tsega ke dina mo bay ede ma famu مفسرون كو نيكو مفسرون هم الأعلام الراسخون في العلم واتي نيكو دونبو دونبو من سبت لم دون سبت لم تجي نوكا دوني وتدنا فلوني ناي وتتوني ناي وتجوري ناي وكا دوني كوفي arabu yen arabu ko mi kuma ni min yo ba kene alade ولدي الراسخون في العلم ويكو إذا على السورة تفسير القرآن السبع المثاني والقرآن العظيم وكو أن ما اختص الله تعالى به إنما هو علم الغيب الجميع كل الغيب على كركر للمية ندان فين سيسين ترى وهي غيب بلا جلندي غيب يكو كمان دي وشيت لك الدنيا على يرتي هذا هو الغيب
ya ni minnu ma faamu sisan olu ye fɛn bɛɛ don a la hali métier minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ko métier san mina sini a bɛ nin hakɛ la bɔ ko gayibu don ko nkalon don bon banabaatɔw ni dɔgɔtɔrɔw cɛ u bɛ fɛn dɔ fɔ u b'a fɔ ko siɲɛ tɛ ko gayibu don ko mɔgɔ tɛ se k'o dɔn u ma gayibu faamu olu ye fɛn fɛn n'a bɛ se ka dɔnni dabali don ye o tɛ gayibu ye kalan kɔnɔna na fɛn o fɛn fana ni a bɛ se ka fɔ ala ka mɔgɔ sugandilen u ni gayibu mɔgɔ tɛ gayibu don olu tɛ kelen ye gayibu y'a bɛɛ lajɛlen de ye mɔgɔ si tɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ fɔ nka a yɛrɛ kun na fɛn dɔ bɛ yen a t'o dɔn o caman tɛ yen wa yanni o de la ko ala kɛrɛkɛrɛn ni min dɔnni ye o ye gayibu bɛɛ lajɛlen dɔnni ye ni ala ko wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa min fɔra gayibu kɔnɛgɛ duuru o de bɛ ala bolo maa si t'o dɔn k'o fɔra o tuma ilmu ghaibi al-manfi an ghayrihi jalla wa ala huwa ilmu kulli ghaibi min gɛnna ka bɔ ala tana ma k'a fɔ ala tana t'o dɔn fiyewu o ye gayibu bɛɛ lajɛlen de ye fɛn o fɛn ye fɛn dogolen ye hakɛ t'o la ala yɛrɛ de b'o dɔn mɔgɔ si tɛ se k'o dɔn danfɛn si tɛ se k'o dɔn walaysa fi qadiyatin min al-qadaya nka k'a fɔ kiiti kelen na sisan mɔgɔ ye nin fɔ a don ne t'a dɔn e t'a dɔn nka ala y'a dɔn yira la ko la an ko nakari ko ye gayibu de ye ko mɔgɔ tɛ se k'o dɔn o tɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ gayibu bɛɛ lajɛlen dɔnni de ye muhalu ye ala tana kan lakin fi qadiyatin min al-qadaya o tɛ se ka kɛ o tɛ gayibu ye ne fɛ gayibu don ne t'a dɔn nka ala b'a dɔn di mɔgɔ dɔ ma o b'a fɔ siga t'o la o tuma an ka n'o nakari ko bari ko n'o fɔra ko tigi ye ko dogolen fɔ ko a fɔra ko mɔgɔ tɛ ko dogolen dɔn u b'a fɔ tan de u t'a dɔn ko dogolen min fɔra kelen tɛ fila tɛ fɛn dɔ de don a bɛɛ de don ala kɛrɛkɛrɛnnen ni min dɔnnen wala i k'a fɔ a bɛ sabati hadamaden ye ni a jati yɛrɛ hadamaden yɛrɛ dɔ bɛ se ka fɛn dogolen dɔ bidatihi bila wasatati fi subut k'a sɔrɔ foyi ma sabati a ye wasatu de intermédiaire min b'a ni a cɛ f'a k'a sɔrɔ sababu dɔ de bɛ yen y'a faamu ni mɔgɔ t'a dɔn a ka kɛ fɛn kelen na wala fɛn dama dɔ la o bɛ se ka kɛ wala mɔgɔ k'a fɔ a bɛ sabati ale ye k'a sɔrɔ wasata si tɛ a la nin de tɛ se ka ɲɛ mɔ n b'a bɛɛ dɔn wala n bɛ se k'a dɔn ni wasata tɛ lakin n bɛ dɔ dɔn ala ye dɔ dɔnni di mɔgɔ dɔ ma i ko nakari ko ye gayibu de ye o kabalen don o tɛ i ma gayibuya kɔrɔ dɔn i ma ko dogolenya kɔrɔ dɔn wala ni mɔgɔ ye fɛn sabati a yɛrɛ k'a sɔrɔ wasata si tɛ yen sabu si ma fasara a sabati a ye maa yɛrɛ de y'a sabati a yɛrɛ ka da a yɛrɛ ka cogoya dɔ kan o fana tɛ yan o tuma f'a ka sɔrɔ ayiwa a kɛra fɛn dɔ la a ma kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na a kɛra fɛn min fana na a k'a sɔrɔ sabu dɔ de y'a to ale y'a dɔn wasa de bɛ yen kosɛbɛ o tuma ni o kɛra ten كتابتي كو وينتج من هذا التقرير أن من ادعى علم الغيب في قضية أو قضايا لا يكفر كم ويمنع علم الغيب فو فندولا كفو كاسا نمبنا كتا سيني نمبنا كتا عليه فو فندولا كاتيس أتيتك كفرية فين كلنا أو في قضايا يرى بك يبقى مجمع منه يبقى تشامان فو asene be kitabu la sebo yake tabiano yake seda buhari yake seda osman yake ulu ter ilmul ghaibi fen dogolendo nena fen dogolendo ila ngawlu be se ka doni srami u yoro fara jatise sawudo de ya to u ya don ibe jenoy هذا يكون نفهم كمان كم نفهم كجوا يعني أما من ادعى علمه في سائر القضايا يكفر من نمين كده سامبا بدون ويتي من دول مننا ولا بك كافرين سكتوا أو أتما وجاء في تفسير روح المعاني كو وجوز بعضهم أن يكون منهم من يعلم بعض الغيوب كو دنبو يادغا mɔgɔ ka se ka fɛn dogolen dɔ dɔn mɔgɔ wɛrɛ la ne fɛ a dogolen dɔ ne na nka mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ ala b'a dɔn di dɔ ma o b'o fɔ o dɔn cogo ka ca kojugu yani ko bɛɛ nakari ko ilmu ghaibi don o tɛ tiɲɛ وفي بيان قواطع الإسلام للعلامة ابن حجر ما نصه ابن حجر كو
yaro hadisa dombado beba moshita hadisa ko edi ta to moshita hadisa ko nima ka barano alako كتاب الدولة وفق قواطع الإسلام أكو على كل حال فالخواص على كم وكركر لهم يجوز أن يعلم الغيب في قضية من القضايا كما وقع لكثير منهم واشتهر فما وقع للخواص ليس من هذا الباب المنفي عنه في شيء يعني كمين منك يا لك موكركرو نبابينا كما كمان كراشوبنا أبغانا شوبنا كمان سيبو نتابولا كوت علم الغيب بالنافرة مغشتادو وسنتولا سنتولا ما يكون يفهم كفهم كسوة وإنما يقال أنهم أظهروا أو اطلعوا بالبناء للمفعول على الغيب أو نحو ذلك ومؤمن بأفوني نكدو لندو أو ننانتادو قال بسيكافو أيفوري ala ya jirula wala ubaginaka wala nanudu kuna fochugo de be uba foti fochugo de be uba foti ala ko fala yuhiru ala ghaibihi ahadan illa man yartada min rasul atigita donna yere jati chodla ga ala ka demendo de ka ala ka sonu de kama bina fendo do ya nayo fendo nayo fo e kana fo ko ama abe ghaibu do otuma ay qur'an galuntiga wala ala kan galuntiga sallallahu alaihi wasallam ko tuma abeke kafri bo yefo nati kara kafri wali yopon konti mon kara kafri ebi wali yakuma fo yawa wala aywa mimma yufhimu alwasla kaba fo chugula yufhimu alwasla fi subuti alilm lahu kaba fo chugula mimma sawatika ho fendo be alenni gundon tigici ويؤيد ذلك عليه رتدي من بوسرج أنه لم يأتي في القرآن الكريم نسبة علم الغيب إلى غيره تعالى أصلا كغيب الدنب كتام مغورما من تعالى قرآن أمنا أصلا لم يأتي في القرآن الكريم نسبة علم الغيب إلى غيره تعالى أصلا وإنما جاء إظهار على الغيب بمن يرتضى سبحانه وتعالى من رسوله ما فهموا يا رب كيف فهموا غيب مد مغشمة قرآن مد بكتاب مغشمة أصلا فيو لكن كبني أيه على في غيب دو كيا بني ني بني سرادو وتك فوق تيجي يفنك كوالا مجنمي ولا يفنك كوالا كرا كواتي مندو وتكلين يكون فهموا إبن كتابو دو رسم مود بسكا فندوك إبن تيمية ياك أمنا مثالو فو نارسونا أمنا فو كفوكو nikele bina ke wa kafiru ni islamoche abina keta abina yere mankutu fona fo alele hardo fo ka fo ni mina kenena o mina bo mina keta abe kala ka yere ka fa be ke mo ba fo be kala ka fa be kala ka adangana de mbulo ka fa abake o gaibu teo ala ya dunya kan islami namu misali yo fora mo ba do ka fo gaibu folin ni ala ya gaibu do bangaye wolu tekilin ana gaibu doni adi fendo doni ni gundo do mo to fe wolu te fenkelo afa wala كسوة يعني أولم فلان الغيبة بالبناء للمفعول على معنى أن الله سبحانه وتعالى أعلمه وعرفه ذلك بطريق من طريق الإعلام والتعريف أو بطريق الفيض ومراتبه وأحواله لا تحصى والتأهل له قد يكون فطريا وقد يكون كسبيا وطرق اكتسابه متشعبة لا تكاد تستقصى يعني كم على كم مغد دنيا غندولا ني مغد توتي ادو او سركا چانكوسو ينا يوفو ايفو على يا دنيا على رب ذاته نجاتي امادو على يا دنيا كوبنا على كو فلا يظهر على غيبه احدا على تم غبان اكا غندوكا فنا جنا مغمن كامينتو من رسول كامين كلا بثلا
walla ala ka mɔgɔ ɲuman na a bɛ kɛ bi tariqi al-i'lan ni dɔnni sira dɔ ye walla ta'rif walla a bɛ kɛ bi tariqi al-fayd fayd ye dɔnni bɛna hadamaden na cogo dɔ la awa ala ka mɔgɔ sɛbɛw de b'o dɔn o ye nɔɔrɔ de ye ala b'a di a ka jɔn sɛbɛw ma ko wa maratibuhu wa ahwaluhu martabaw o ye ɲɔgɔn ye cogo min na an'a lahadaw la tuhsa a tɛ se ka jate fiyewu olu yɛrɛ de b'o dɔn n'i t'o babu kɔnɔ n'i t'o majal la i t'o dɔn wa ta'ahud lahu ka mɔgɔ labɛn o kama qad yakunu fitriyan a bɛ se ka kɛ dacogo yɛrɛ la ala y'i da n'a ye i labɛnnen bɛ a kama wa qad yakunu kasbiyan a bɛ kɛ dege yɛrɛ de b'a kɛ i bɛ dɔ karamɔgɔ bolo a bɛ dege a bɛ kalan fo i bɛna se a ye wa turuqu iktisabihi a ɲini siraw fana i ka dege a la ka kalan kɛ ka se ka se a ma mutasha'ibatun a doni sira ka can kosɛbɛ a ka misɛn a ɲaminen don la takadu tustaqsa a jateli ka gɛlɛn nin bɛ yen o tuma mɔgɔ tɛ se ka nakari fɛn min mana fɔ mɔgɔ sɛbɛw bolo k'a fɔ a bɛ nin fɔ yala a bɛ gaibu dɔn wa k'a fɛ nin fɔ yala a bɛ ko dogolen dɔn wa o de b'an ka denmisɛnninw bɛɛ bolo fɛn ni o fɛn ni yala mɔgɔ bɛ ko dogolen dɔn wa u bɛ se k'a fɔ la ya'lamu al-ghayba illa Allah tiɲɛ don ala tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ gaibu dɔn ni ala tɛ lakin o gaibu de ye nin ye wa ayi olu de faamu n'a faamuna k'a fɔ o gaibu tɛ nin ye o dun tɛ faamu kalan fitinin kɔnɔ a bɛ faamu de ne karamɔgɔ b'i bolo o de bɛ sira jira k'a fɔ e bɛ ne gaibu min ye o tɛ nin ye ko ye bon k'a fɔ kiti kelen ko fila ko saba mɔgɔ ye fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ a dalilu tɛ kuranna dalilu tɛ hadisa mais ala de y'a dɔnni jira k'a fɔ o dɔnni in bɛ kɛ fo ka taa se yamu qiyama mɔgɔ bɛ yen min b'o sɔrɔ ani k'a fɔ dalilu baganenw b'o la o tɛ se ka wuli fiyewu o ni k'a fɔ gaibu fɔli dɔnni min fɔra n'a nakarilen don k'a fɔ a tɛ se ka kɛ ni sen t'o la fo ka faamu ni karamɔgɔ t'i bolo i tɛ se k'o dɔn i tɛ se k'o dɔn o tuma a bɛ tɛmɛ so k'a fɔ kuma in fɔcogo la tafsirtigi min ye min fɔ wa hada yadullu ala salbi al-umum la ala umumi salb o tuma sa ne karamɔgɔ ko bɛna sisan salbu al-umum ani umumu salb kelen tɛ o a ti kɛ fiyewu mɔgɔ tɛ gundo dɔn ni ala tɛ n'a kɛra foyi foyi ye cogo si t'a la hada يدل على عموم السلب سلب العموم أبدا تسكت دون على بيسون دوني ما ne ni yɛrɛ jira bi kiba ɲɛnabɔ an ka kalan ninnu na a bɛ gɛlɛya yadullu ko aya in bɛ kana de ala salbi al-umum la ala umumi salbi dɔnni kuma dɔn salbu al-umum o ye k'a fɔ labɔli bosi k'a fɔ labɔli bɛɛ gaibu bɛɛ tɛ se ka kɛ salbu al-umum a bɛ kana o de kan mɔgɔ se ka gaibu bɛɛ dɔn kuma in kɔrɔ de ye la ala umumi salb a tɛ kana o kan ni fila bɔlen ɲɔgɔn kelenw tɛ a ko hali a b'a jira ko salbu al-umum o ye salbun juz'iyun la yunafi al-ijab al-juz'iyya bara sɔrɔ salbun juz'iyun a bɛ fan dɔ bɔ a la a bɛ fan dɔ bɔ a la salbun juz'iyun la yunafi al-ijab al-juz'iyya a t'a gɛn fiyewu k'a fɔ dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ gaibu dɔ ye nka o bɛ se ka dɔn kosɛbɛ Allahu akbar ne karamɔgɔ bɛ yen a bɛ nin fɔ ye a b'a fɔ la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah a b'a fɔ hada salbu yadullu ala salbi al-umum wala yadullu ala umumi salbi k'a fɔ foyi ti dɔn a tɛ n'o ye a bɛɛ de ti dɔn kuma kɔrɔ ye o de ye salbu al-umum bɛ kɛ salbun juz'iyun la yunafi al-ijab al-juz'iyya kosɛbɛ fɔ nin ka faamu bon n'i ko bɛ nin fɔ bamanankan na o de kama a ye hakɛto ɲini fɛ kabini kuma daminɛ a dɔw bɛ yen k'a sɔrɔ i nɔ bɛ ko in na dɔɔnin i bɛ se k'a faamu parce que a bamanankan fɔli yɛrɛ ka gɛlɛn nka nin de y'a bamanankan ye a bɛɛ tɛ n'a fɔra la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah o tɛ ko dogolen don o ye ko dogolen bɛɛ lajɛlen de ye o tɛ se ka bɔ lakin salbul umum
mɔgɔ t'a bɛɛ de dɔn umumu salbi gɛnni labɔli dɔ bɛ se ka dɔn ni sira dɔ ye o sira ninnu ye ala ka sɔnni dilaw ye o de ka an yuzhira ba'd al-ghaybi ala waliyin ala nahwi ma qalahu ba'd ahli sunnati wal jama'ah komi a ka ghaybu dɔ bange a ka waliju dɔ ye komi ahli sunna wal jama'ati bɛɛ bɛnna o kan o bɛ ko ni mɔgɔ min ma bɛn o ma sa n'o ma bɛn mɔgɔ min ma anta lasta min ahli sunnati wal jama'ati itakadi wari de b'e bolo ahli sunnati wal jama'ati kɔni bɛnna k'a fɔ nin de don كل مثلا نعرف القرآن كان لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير نيوت عليه على يبوي دافوي على مصنوي على مصدولي لا تدركه الأبصار منهم قوالات تي لا هردون وقد دلوتني ليه ما تسلم مثلا ودلوتني كفارة لا تدركه الأبصار سنة دونك وأهل السنة والجماعة ولما فوق عبيه يعني أوتما سيسا لا تدرك الأبصار من السرقة لا تدرك الأبصار السرقة فوشكو من أن على يلي لا هردو نو بورارا يعني أوتما لا يعلم ما في السماوات والأرض وفي السماوات والأرض غيب إلا الله أوتما غيب دبسك بولا قضية دبسك بولا قضايا دبسك بولا كوبين نمتا بوراني ناشكو يكفين فما بس لا تدركه الأبصار نافرتي سيسا هل لها كوبو له أتي قا إفي أتيوا أبي أهل السنة والجماعة في أتيوا أبي وسرق كده اللي تشوج منك أنتي وسرق الصحة تشوج منك لا تدركه الأبصار تي أتوات مانغا كي ينانكو سيسا أبي غيبو بيجلين كي سلب يعني عموم السلبي نما كويسا يدل على سلب العموم ناياك عموم السلبي فويد تي مين بيسكادو نندو اوتما كولا نفانتنا صح كابي بوشي كابوي اوتما نفان يلي فنا الله ردون تسكافو تسكا ابي بوي اكو فما يفهم أوتما يا مفسر ألوسي عفوا يوريناتو أن مذهب أكثر أهل السنة والجماعة القول بكرامة الولي بالاطلاع على الغيب تفسير تيجنكو أكو مذهب أكثر أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة سوچاما olu b'a kan k'a fɔ ala bɛ se ka karama kɛ waliju ye ni gundo dɔ dɔnni ne fɛ gaibu don e fɛ gaibu don mɔgɔ wɛrɛ fɛ gaibu don bamakɔ bɛɛ fɛ gaibu don nka ala b'ale dɔnniya na n'a y'a dɔnniya na an k'a dɔn k'a fɔ siraw bɛ ala fɛ n'a bɛ se ka nin dɔnniya na an kana tulo aya in na k'a fɔ la ya'lam komi denmisɛnninw b'a kɛ cogo min na la ya'lam man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah an kana kɛ ten an ka don kalan kɔnɔna ka jun ka taa a kɔrɔ de ye nin ye wa sɛbɛw caman bɛ yen minnu y'a ye a kɛra minnu ye tabiinaw caman bɛ yen a kɛra minnu ye fɛn dɔw fɔ bi an b'a fɔ gaibu don a dɔnna cogo di fo an k'a dɔn fɛn dɔw de bɛ ala fɛ mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔw dɔn ni u sira ye o ye ala yɛrɛ ka sɔnni ye n'a ma kɛ ni kitabu kɔnɔna ninnu ye a bɛ se ka fɛn dɔ dɔn n'a sɔrɔ a ma daliludi kɛ ni hadisi ye wala ni aya ye ala ko di nin na ala kira ko di nin na sallallahu alaihi wasallam o tɛ ko bɛɛ o ko b'a danna de n'an m'o bɔ ɲɔgɔn na an bɛ bi ɲɔgɔn kan fu o de ye bina ko caya hakɛ t'a la ala kira mana sallallahu alaihi wasallam k'a ka nin bɛɛ fɔ a nana fɛn dɔw de kama a y'o da al-yawma akmaltu lakum dinakum tuma na na fa fana ko ala hal ballagtu nyasi ala yal nyasi wa ko bala ko ala fashhad ka shari'a ka fo yanki minna nyusi go korze ka fa ma min fo ka se o dum ko bebe islama tien kono o shima o min ma fo ko ta doy da ote akafamu walidhalika qala az-zamakhshari don babode min al-mu'tazila kako inna man'a dhalika ibtalun lil karamat koni ko mo shite gaibu shidon sira shife ke karama reci
ye karama i ye karama ko tiɲɛ karama ko tiɲɛni tiɲɛ o fana ye tiɲɛ wa ayi o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o tuma an ka kuma faamu ka fɛn dɔɔni o bama ni min ma a yɔrɔ min faamu i b'a fɔ o bɛ dɔwɛrɛ fɔ tuguni ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam kuranɛ kɔnɔ wala kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-su ko n tun bɛ ghaibu dɔn n tun bɛ hɛrɛ caman ɲini ka se n yɛrɛ ma tɔɔrɔ tun tɛ n sɔrɔ nin fana bɛ yen o وقل استشكلت هذه الآيات مع ما صح أنه صلى الله عليه وسلم أخبر بالمغيبات الجمة وكان الأمر كما أخبر yani ka fɛn bɛɛ détail dɔn o y'a dama ko ye ni tun b'a dɔn a tun bɛ kɛ tan ko nka alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kuma caman fɔ a ye fɛn caman fɔ min dogolen tun don a nana kɛ komi a y'a fɔ cogo min na o fana tɛ ye wa وعد ذلك من أعظم معجزاته عليه الصلاة والسلام يعني قلت ما يوفون ننجلك أبو على كذا معجزة ولا صلى الله عليه وسلم يعني ويجاري من كودا نفي علمه عليه الصلاة والسلام إذاك بالغيب المقيد لجلب المنافع ودفع المضار التي لا علاقة بينها وبين الأحكام الشرعية وما يعلمه صلى الله عليه وسلم من الغيوب ليس من ذلك النوع وعدم العلم به مما لا يطعن في منصبه الجليل عليه الصلاة والسلام يعني كوتشا منكرا كفارك ربو مندو فهم من بي ni ani shara ko sirle be nyona ani fem be na ni shara ko sirle nti nyona ulu tikilwe ya fem ni shara ko sirle me nyona abul ale fem no fa gundo minum be se ka faye o fora ye yorula ya fem ni shara ko sirle nti nyona kuna mulu don o telebuyi aka krayala bar o yi ka nye doga de jira ka jira ka fara kira sallallahu alaihi wasallam nin ta ka barawla ومثال عيوفو كافو مؤمن ني على كرا صلى الله عليه وسلم اتبنا مغدو لو بنت مرو تلقيته بنت مرو تفير تكادو مسولا دينا اكو ابن نكم من كما اكو انتم باكي بنت مرو دنيا ابو اكو ننت يعني ننت فمبل لاتكلا aka bara da ce in ta ka cili kunna wayin tamaro talqi hulutri ko sara shi san tamaro den kiran tamaro na shi dai amanya ya faye ka ko amma talqi min ke o dai niye alaka ko sallallahu alaihi wasallam in ya amartukum ni ya ayamar ne fe na ka dina koyi ko kondo lakin ya ayamar ne fe min ti aka dina koyi aka jinya koyi ako la fa antum a'lam bi shu'un dunya wada ba hajiya ko do idan o yoro doni bariyate o tisi ko fana fo do ba fo ko na so atimbe ko do atumman kadin fo ntaborosin ni lakin ntaborosin nun tay jiye koy woni akalla hara ko ale cira min kama shara ko da wulute fingele kelen doni bariya e fien kelen doni bariya te fien andala ba doni ya fena na be kudugo den do shara ko da o be famu lakin biye ko la nama fen ko dolen do la ko be kanada kan martaba bonya ka Allah ya sallallahu alaihi wasallam ka jira a cikuni nin tikilin أفهمنا؟ كسبيرة دي. وفي لباب التأويل للخازن في الجواب عن ذلك أنه يحتمل أن يكون هذا القول منه عليه الصلاة والسلام على سبيل التواضع. مؤمنا في كمتا كما لا يقصد كدون غفوا بسكة فولين كما كو لباب التأويل كو ko alakra ka fa sallallahu alaihi wasallam law kuntu a'lamu al-ghaiba nintum gundo lastakthartu min al-khair tumbe hera chaman sai yarama wa ma masani yasu juman do boyo do yo takola afushugola be alakra do wade afushugola be do wade o dogaire de utafam wat manne kitabun nunu do lajebi ni kebe nin ko tara ramoti bulu te foye filbanta ko Allahu akbar aleko ko anin kuma in bisaka ke alakra bulu sallallahu alaihi wasallam ala sabili tawadu wal adab maji ani jugo ka yani alakra fenno fo maji kama anyolu fanata kama lu ke sharia وإن لك صلى الله عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد هذا من التواضع
do daga wai alata sayyidi oteo ani ga sayyidi te fama oteo ani ga mo ma sayyidi fo ite baraji sura ga sallahu oteo lakin huwa tawadu lillah ala sabibo emin bina kofesa imma an takuna تلتزم بالامتثال أو تلتزم بالأدب إياك امتثالية قلت على سيدنا محمد وإذا التزمت بالأدب قلت على سيدنا محمد فوق شتولا أو أتمنى أكو على كرا صلى الله عليه وسلم أباكر قابل كما لا أعلم الغيب إلا أن يطلعني الله تعالى عليه فوني عليه ينجاك ويقدره لي ويحتمل احتمال أن يكون قال ذلك قبل أن يطلعه الله تعالى على الغيب ولما أطلعه أخبر به سنة لك الدنيا كتو يربيه أي مغول سريكا فأنا ما فين فوين يالا فين فوين تبا من أبات تقول سريكا هو ولي كان أبي شراكي تفوين كابسك كوي أبي ننفورا كاسو أبا فاي لأن أفولي أي أو أسرك نميندو أيوفو يعني وطبعا نيه تفسير سالم كموي سيسان تفسيروتي سيسان توتي سيسان تفسيروتي في أونكا كما شتالا أي تفسيروك كما دفو أي وطبعا نيه موي مبافك كما يبي كادلو ناتي يبي كتفسيرو فوي كتفسيرو ناتي منهم فنا تقوبين نرمبو minun tiguɓe nunum bo minun ka kumani num be seka suma lakin kanani kuma be mini num seka suma ote kuma ayi be kuma le fo mini num be seka suma ko no nyamugo u donen do ni miye tafsir nun to don tafsir nun fembulo 600 aga jetela ni chaman tara tafsir mi yero kono tafsir ruhul maani ale u chaman bo la 600 yamme shugumina be no sakura do dilala ka seven ka fen chaman bo kitabun kono como kera kitabu chaman na shara kitabu la ko so chaman ko chaman ne be katike tike kono mo be muna mo be mina tere min te be mimma wa wala ne kitabu la sa ne warbe ne kitabu la sa nya fanta warbe ebulo kuma do balo mande ibina foyen angani mbwala bakata mbeso mfano o sala ko ile karamo o chabe ala ko de nyana ala ko bala bakata wa ala ko bala ni site sinao ni ma ke wali mo worte kay o kuma yawa na ala ko dote fembe yorobe nakar shukutala Allahu akbar o chamane bi sai mu waka kitabu ya san ka yelma min kadi bu fo hala fatulin ko ko bake hala fatulin ko wallahi a chaman be hala fatulin ko be kitabu baylema ko min mandi bu wala ko wala kasima sebe ha ko sima mi sebe kasima sebe a tigi min ngare itika wuli ni dalushi ko mandi o tigi ga doni da sawa doni ko kuma te goye be fanga de jira ni la pasali mi mandine o tie eta de yo ai e ka sinye bisa ke be ka sinye wa ai sero mo fonyo ko ala kranya na wa sallallahu alaihi wasallam ni ko hadisa sare nte madhabi be kenane wa wato madhabi tiginani na jonu me min ta hadisa do oti tulonge ko de do ebe madhabi tigere dananani ma min baganen do no e kala no soro ko tabo de nani lakin dorote nani ko wa dorowe otma be o de yuka hadisa dilawa wala tujmen do ay madla ko ya hadisa do ta abai bin sitan ne sahalan do ne sahalante o kuma yawa ote kuma uta famure ni dumo de do da hadisa sahalen do ma shiti jinye ko ni ma hadisa do bla kwa kaso sahalen do ai uti o mazhabi shite kuge be mazhabi be shigalla ya ko hadisa o minum bala ko mo tse ka fo ni hadisa be ni mazhabi na ko asal do sahalen baye uti ze ma shite mi hadisa be e do de ko warbe minum bulo da do tabeteme min warta bi bulo do tabe fo Promo manga na war fana yini ha
warjinde de ke bo warjinde min be mo ga limana yelama ki ka kalamba ka kuma yelama ki san ki ke fenye fembi bulu ka duskun ni ala cheni ka mawdaw bi bulu ka daw le feka ka yala na ka fere banyana na kalamba bi tisoma de kalamba tisoma ولو أن أهل العلم صانوه صانهم ولو عظموه في النفوس لعظم ولكن أهانوه فهانوا ودنسوا محياه بالأطماء حتى تجهم إذا قيل هذا مورد قلت قد أرى ولكن النفس الحر تحتمل الظما يدون بعدي بمنغا قدون با إذا قيل هذا مورد دون با نكي ما كو جسم فله من غد بلا يبا فو كو نيبالا mi nogo bena nga horon be mi nogo tawati dola horon be mi nogo fe kateme jimi yordo ka fo kalamba ka se ko fo ko naso kalamba utunye kalambuya kalam fana tumbu buya ولكن أهانوه يكلام دغيا فهانوه يرو دغرا سيفهم بي بوياني ودغي بدغاري ودنسوا محياه يدوني يدان نغو فيا بالأطمان النتوايا حتى تجهما فافشيشرو بلو كرافين فيه شيشرا ninde don ba be kan ka min don ka sina ka wulina ne ko de to ka kalan ko fe ala de banu wa te ka karanga fe ne ma se ka fo yin kuntalan yin ni ko surundo ma da ka fo eni ala de kanka ke nyon fe bari ala ko tan kira ko ta de bidda etle ka islamani ka fonde dalle fe ka yala no be samba yinana ne min ko abasa ne min ye ba shiro ma ko tamine ala ko mi wadon bo de kanka kudla no lu chiena jon menya ya ntinya العلماء صنفان من أمتي إذا صلحوا صلح الناس وإذا فسدوا فسد الناس الفقهاء والأمراء يعني العلماء والأمراء والأمراء ما سكن ننتهي يعني دنبو ما يقوي أي ببغى ما سكن تكفوي يعني دنبو ما كاي الله أكبر دنبو كتشيني دبولو تشيني don ma nyuman kilim be jawani yaw nyuman kilim be jawani don mo tebena be son fembe ma ala koso man kan teo e bi ka tan noro masala do masala minum bana wa fa zabu ba ma kala dahru alaiha wa sharib femi yere folim mo la be mogola masala bo be muna bi tan noro no fendo be jawani ko rabbi am hanka foyre halni ala kudo puisque fikhul waqibi ka réalité don fikhul awlawiyati bi minga ngabla nyongo nyai kudo fikhul muwazanati bi ka toroko ni kusma kula fikhul maqasid shar'iyya bi shar'iyya na kuminun kama ikudu don ni bela jere yali ka kuma ala kula fi ka fam qur'ana da hadith ala Allahu akbar adaka chini ke ni ala to be ka chini ke ni ala kala to sallallahu alaihi wasallam amana nin kama adaka hakili man namma amin rabbi allah adaka sabati amin rabbi allah adaka yere lebu jira ana basarna allah bi uyubi rabbi allah tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubin nas arjana here moye na yere lebu ya shula ka bo moye lebu bi beka fontoma be ni bekele allahu akbar bebe ne almami ga haketu ni mo min tarabbi mo ko almami do ko fasiri wala besa almami ko mo jume almami num boronde lawo ko masake num borana chugumina da ko fuiti se kanya chugolla nyima me bi jona ganga nyani ke jona ganga nyani ke aka minu nyini priorité be minu bolo no lu kanga fu mashidate mo wala ni ga jamanin tunyani lele ka fo abi chugo mina shunitle abe fantan ka chugo mina forotala dinatu ku nyesho make ka moludi kutto ya kan lafiya ka dengundu to ya kan lafiya ka fento ya kan lafiya kinye shi ore dawma
i ka don o la i ni ala ko de bɛ ɲɔgɔn na mais diinɛ minnu bɛ khilafu bɛ minnu na dɔko ta wa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ fana n'a ma kɛ ka ɲɛ o ye fɛn bɛ yen min ka gɛlɛn ni o ye n'o ma ɲi fiyewu a y'o lajɛ bon fɛn min tɔɔrɔ bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ olu bɛ o la ko la bon ne ka mɔgɔ minnu bɛ ala ko fila ni ala ko yɛrɛ dɔn an bɛ fɛn dɔ de kɛ minnu ye priorité ye yan kuma bɛ k'olu kɔ tɔn ninnu a tɛ ka foyi to a la ala kɛra y'o de kɛ o sallallahu alaihi ala kɛra ye san joli kɛ alikaba falen bɛ boli la a sera dɔ ma wa a ma s'u ma a y'u to yen wa kana ko bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ et puis kana ko kɔfɛtaw fɔ ka ɲɛfɛtaw to yen o ye ala ko de ye ayi ala ko tɛ alhamdulillah ayiwa an karamɔgɔ a bɛna fɔ an ka waati bolodalen o kɔnɔ o sɛbɛkɔrɔ tɛnkɔrɔ kosɛbɛ o kuma an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Muhammad Al-Mustafa Wage n'an bɛɛ ko ma ko muallim sheikhnɛ dɔw yɛrɛ ko mudir alhamdulillahi rabbil alamin an ka babu ye fɛn min kan waati na o ye sunna ani bid'a o walawalali kuma cɛtigɛ dɔw bɛ se ka don kuma kɔrɔ su nata tun ye sunna ani bid'a a sigiko 11 na ye o mana an karamɔgɔ nata min ka kuncɛlen ye wa taara bi cogo di de sunna ni bid'a ma kuncɛlen ni ala sɔnna ma caman de bɛ yen ko caman de bɛ yen kan ka fɔ yala ka mɔgɔ dɔw mago b'a la o se ka dɔn ko caman bɛ yen n b'a fɔ o ye sunna ye jamana in kɔnɔ walahi a kɛcogo y'a kɛ bid'a ye o ka ca kosɛbɛ wa fɛn dɔw bɛ yen hali ni bid'a dɔn an man ka fɔ ka bid'a dɔw to yen bid'a man jugu ɲɔgɔn ye wa i ka jugu ɲɔgɔn ye fihi bid'a saghira wa fihi bid'a cinin kɛlɛ cogo ni bid'a ba kɛlɛ cogo tɛ kelen ye o bid'a cinin ye mun ye bid'a ba ye mun ye ni si ma dɔn an bɛ mankan ci ko dɔ la ni an bɛ malo wɛrɛ mankan ci ko tɛ o an bɛ mɔgɔ kɛlɛ ko dɔ la n'i bɛ kalama kɛlɛ ko dɔ la silamɛya hakɛ de ka bon ni o ye sigiɲɔgɔnya hakɛ ka bon ni o ye sinji hakɛ ka bon ni o ye furuɲɔgɔnya hakɛ ka bon ni o ye an bɛ jamana kelen kɔnɔ aw hakɛ ka bɛn n'o ye ka se ɲɔgɔnna hadamadenya hali ni kafiri don o hakɛ ka bon ni o kumaw ye n'i y'a ye an b'olu wuguba don o don komi ka kɛ komi an bɛ sɛbɛko de la sɛbɛko tɛ yen sɛbɛko tɛ yen n'an ko an b'o bolola k'o fɔ la ko la bɛɛ ti jɛ ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ti jɛ ka siɲɛ a mana kɛ cogo o cogo minnu b'a fɔ nin ye a bɛ minnu da k'a fɔ a bɛ minnu da k'a fɔ mɔgɔw b'a a mɛn o bɛ se ka kunnadiya n'a ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan o bɛ se ka kɛ cogo ɲuman na ka tɛmɛ anw kan nka a tun t'a dɔn o tuma na wajibi don a ka fɔ o ye awa o ka faamu n'o y'a faamu o bɛ se ka min k'a la hali anw tɛ se k'o kɛ ربما اللغين أو عامل سامعين ذكر وصلى الله مؤمن يام عليه ويا تكسم مؤمن ربما أسرع ممن يكفس من بني عليه الله أكبر الله أكبر ما فانا بس كافم مغوي ربما أنا فمية وبنا نياكت أكونو أمك وبنا كتشيا على كتير أمك بتشاو bid'a ni bid'a tikili haram fana haram tikili la yukaffaru ahadun bi dhanbin min ahli al-qibla mushrik kafir ni junubi sisa wadu bi junubi bi wala yukaffaru ahadun bi bid'atin min ahli al-qibla mushrik kafir ni bid'a ni yalla yakuchu wala fe kafir dido en fait kafir dido bon an b'o de fɔ waati bɛɛ mali in ye mali min ye mali kɔrɔlen don silamɛya la dɛ silamɛya mana bi bon n'i bɛ kuma mali kɔnɔ silamɛya ko la a filɛ i bɛ kuma silamɛw de cɛ la ko dɔw bɛ yen ala kɛra cira kafiru de ma silamɛya tɛ yen sali tɛ yen sun tɛ yen foyi tɛ yen bon n'i bɛ kuma ye i bɛ o kuma cogo ni nin ta tɛ kelen ye kelenw tɛ fiyewu i bɛ kuma yɔrɔ min na san 1000 kɔ silamɛya bɛ yen hakili sɔrɔ i k'a dɔn ɲuman tun bɛ yen hasa ɲuman bɛ yen i se k'a dɔn bɛɛ kɔ fana tɛ tiɲɛ ɲuman dɔ fana bɛ yen o tuma kuma i ka mɔgɔw gasi sigi kana ye komi kura de nana sisan o de bɛna fɔ sisan o tuma fɛn o fɛn kɔnna nin ɲɛfɛ o t'a la o de bɛ o dɔw b'o fɔ sarahatan yɛrɛ k'a fɔ a tun ma dɔn mun dɔnna kalan jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ sariya kalan na min tun tɛ Mali la yan min ma dɔn yan min dɔnbaa tun tɛ yan o tɛ yen wa u b'a bɛɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan sisan siga si t'o la olu yɛrɛ fɛ minnu tɛmɛna walahi n'olu fɛ a dɔnbaa tɛ yen bi an tɛ foyi dɔn a tɛ foyi dɔn Allahu akbar mali mi ko waati kɔni sɛbɛkɔrɔ tɛnkura
ani ka ni ko juri sedi kan noni lebe bawma orange 76 48 58 90 bilonfla an woro binan an shegi bidru an shegi bikononton 76 48 58 90 Malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 bioro ani duru mwa ani shegi bishiga ani saba mwa ani shegi 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 ay malim na ala sonamani ala do na tayra am ñu wasru ni kene kene ka inshallah amma fuku Mahmoud Kamara ko baranyana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ومن يبع آجلا منه بعاجله يابل له الغبن في بيع وفي سلم مولاي صل وسلم رشدا عند صادمة لأنفس الخلق كم جاءت بهادمة فلا تدعنا